Konatec. Assalamu alaikum les jama. Donc bi su in na, an bɛna kuma système de connexion de kan. Donc présentement, an bɛna n ka nom d'utilisateur dɔ kɛ Konatec, bien sûr. Donc mɔgɔ minnu ma abonné n ka page la, a bɛ se ka abonné n ka page la ni programmation continue ka d'a ye, bien sûr. Donc présentement, ni n ka nom d'utilisateur don yan nɔ sisan, ka n ka mot de passe don, donc ni connexion cliquer, a b'a fɔ bienvenue Konatec, parce que o de ye ne ka nom d'utilisateur ye. Donc hali ni y'a cliquer tuguni, an ɲɛ t'a la. Donc yan yɔrɔ la, a bɛ togo de kɛ. Donc présentement, ni mot de passe kolon don, a bɛna sɛbɛn mot de passe ou utilisateur incorrect. Ok, donc présentement, an bɛ fɛ k'o de kɛ bi. O tɛmɛnen kɔfɛ tuguni, an balimakɛ Musa Dante ka YouTube page bɛ yen. Donc ale fana bɛ contenu kɛ en bambara, qui est vraiment important aussi. Donc a bɛ se ka abonné a ka YouTube page la pour que a ka se ka ko caman fɛnɛ lakodɔn ale fan fɛ. En tout cas, c'est ça. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛna continuer n'an ka bi tutoriel ye. Donc a b'a ka fichier kura dayɛlɛ. N'a y'a ka fichier kura dayɛlɛ sisan, bien sûr, bon, ne y'a daminɛ dɔɔni pour que vidéo kana na jan. Donc a bɛ a sɛbɛn from tkinter import étoile, ka sɔrɔ k'a ka fenêtre défini. Donc comme kɔrɔlen, foyi tɛ changer, n'est-ce pas? Donc présentement, comme n'a jateminɛ an ka fɛngɛ la ɲanɔ, an y'a sɛbɛn yan nɔ système de connexion. Donc an bɛna essayer k'o de kɛ, ka sɔrɔ ka pseudonyme kɛ ka fɛngɛ ka u bɛɛ bila u place la. Donc présentement o, donc fenêtre défini na. Donc an bɛna an ka label de information sɛbɛn. Donc on fait label comme ça, label info, pour afficher système de connexion. Donc on fait label info, ok, est égal à label entre parenthèses. Comme kɔrɔlen, an bɛ deli ka fenêtre de bila a kɔnɔna na, an bɛ fenêtre bila. Donc fenêtre mana bila kɔnɔna na sisan, an bɛ sɔrɔ k'an ka fɛngɛ bonya fɔ, an ka label bonya fɔ. Donc label bonya, a bɛ fɔ o de ma width. Donc o y'a largeur ye, a largeur ta tantɔ cogo. Donc an bɛna ale kɛ 60. Donc n'an y'ale kɛ 60 sisan, an bɛ sɔrɔ ka hauteur, a hauteur. Donc an bɛna a hauteur, a bɛ fɔ o de ma height. Donc i bɛ height sɛbɛn tantɔ. Donc ni height sɛbɛn sisan, an bɛna ale égalité kɛ fɛngɛ ye D pour l'instant. Donc n'a height kɛ D ye, donc ale height kɛra D ye sisan. Ok, donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan, an bɛna sɛbɛnni k'a kɔnɔna na sisan. Sɛbɛnni ye jumɛn ye? Donc on fait texte, n'est-ce pas? Donc sɛbɛnni mun ka d'a ye, a b'o, a bɛ se k'o bila. Ne b'a sɛbɛn texte est égal à, je sais pas, système de connexion. Bon, système tɔgɔ mun ka di, a bɛ se k'o kɛ quoi. Donc c'est ça. A bɛ se ka sɛbɛn sɛbɛnni fɛn fɛn ka diya, a b'o sɛbɛn. O de bɛna sɛbɛn a ka label nin kɔnɔna na, comme a y'a ye ɲanɔ cogo min na. N bɛna yira la, comme an ɲɛ b'a la cogo min na, système de connexion. Ne yɛrɛ kɔnna de kɔnɔ système de connexion. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan, présentement, an ka fɛngɛ, an ka background couleur, an bɛ fɛ ka couleur min d'an ka background ma, n'o ye BG. Donc je mets BG. Et puis présentement, an bɛna o couleur de spécifier présentement. Donc o couleur san, n bɛna kɛ bleu ciel modèle dɔ ye. Donc a bɛ fɔ o de ma style comme ça, bleu, comme blue en tout cas en anglais. Donc c'est ça. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan, an bɛna a font, i n'a fɔ a sɛbɛnni bonya n'a fɛngɛ ninnu, n bɛna olu fɛnɛ don sisan. Mais comme n tɛ fɛ tutoriel ka jan, a bɛ fɔ font, a bɛ sɛbɛn tantɔ comme an ɲɛ b'a la. N bɛna coller sisan. I b'a sɛbɛn font est égal à, i bɛ fɛ ka kɛ New Time. Bon, nin ye a sɛbɛnni bonya ye. Bon, nin y'a kɛlen en gras ou bien bold n'a b'a fɛ. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan, an bɛna essayer ka ni afficher an ka écran kɔnɔna na. Donc on fait label, juste pour voir a bɛna mun di en fait. Donc pour ce faire, on fait label comme ça, label info, label info, ah, point grid entre parenthèses, et puis on fait row, comme an ye row kalan an ka tutoriel kɔrɔ la. Donc an bɛna kɛ ten ni nin sen. Donc an bɛ an ko k'a ka kɛ ligne 0, mais an bɛ fɛ a ka colonne fila de ta, comme a y'a ye écran na cogo min na, a ye colonne fila de ta. Donc on fait colonne comme ça, span, colonne span. Donc là présentement, an bɛna ale égalité kɛ D. Donc o kɔrɔ k'a bɛ colonne fila de ta. Donc présentement, n'an ye nin kɛ tan, k'an bɛ nin exécuter, a b'a fɔ ko ka sauvegarder, a b'a sauvegarder. I m'a ye sisan, donc ça fait système de connexion comme an ka programme, nin programme in na, an ka programme dɔ in yɛrɛ bɛ min. Donc a y'o fermer, problème tɛ yen nɔ, an bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni dɔɔni. Donc o kɔfɛ sisan, an ye o kɔfɛ sisan, an bɛ se ka na sisan k'an ka label définir mun bɛ an ka pseudonyme ta. Donc on fait label, ça serait la même, ça serait les mêmes principes présentement. Donc on fait label, n'est-ce pas, mais on fait pseudo est égal à, comme ale ye label ye, bon, an bɛ se ka nin label copier, hein, jusqu'à ce point. Et puis bon, n bɛna texte falen dɔrɔn, ale ni foyi tɛna falen quoi. Donc yan nɔ sisan, n bɛ se ka sɛbɛn, je sais pas, utilisateur ou bien mun y'a diya quoi, mais nin bɛ bɛn a ka utilisateur de ma quoi, utilisateur, ok, utilisateur. Et puis présentement, fo n ka nin entre parenthèse in fermer yan nɔ sisan. Donc o kɔfɛ sisan, an bɛ se ka virgule kɛ. Et puis comme n tɛ fɛ tutoriel ka jan, n y'a fɔ aw ye cogo min na, an bɛna nin font in fɛnɛ ta, an bɛ font ta yan nɔ, ka tila ka, n'an ye font ta, an bɛ se ka background in fɛnɛ ta quoi, parce que background bɛɛ bɛ kɛ kelen ye quoi, en tout cas. Voilà, donc c'est ça. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan, an bɛ se ka na ale pseudonyme fɛngɛ bila. Donc on fait label, label pseudo comme ça, point grid entre parenthèses. Et puis présentement, ale bɛ kɛ fɛngɛ row 1 na quoi, row est égal à 1 et puis virgule. Présentement, an bɛ sɔrɔ ka k'ale kɛ colonne, je m'excuse, IME est égal à présentement 0. Donc an bɛ se ka nin kɛ ten ka exécuter ka la, a bɛna mun di fɔlɔ? I m'a, donc ale fɛnɛ affichera sisan, mais normalement an tun bɛ fɛ ale ka afficher ka taa côté dɔ in de fɛ, mais il y a pas de problème. Ce qu'on va faire présentement, an kan k'an ka cɛ tɔgɔ filɛ kɔnɔ, cɛ tɔgɔ filɛ kɔnɔ nin, an bɛ se ka nin kɛ 30 ye fɔlɔ, parce que n'ale kɛ 60 ye, a bɛna an ka écran bɛɛ fa, et pourtant an t'o fɛ, an b'ale kɛ 30 ye. Je m'en excuse, erreur dɔ kɛra. Donc n'an y'ale kɛ 30 ye sisan, an bɛ sɔrɔ ka na an ka fɛngɛ, an ka entrée de pseudo, an bɛna ale définir est égal à entry, hein. Donc ale fɛnɛ bɛna don fenêtre la, ainsi de suite. I m'a, an b'ale kɛ fenêtre ye, an b'a don fenêtre la, et puis ka font fɛnɛ ta fɛnɛ quoi. On va prendre le font ici aussi, on va continuer ni font kelen ye. Cɛ, c'est tiens. Donc on fait comme ça, sauvegarder, exécuter. Ah ok, nin yɔrɔ, en fait, erreur de tape bɛ yan yɔrɔnin na quoi, n man ka égal kɛ yan yɔrɔ la, n t'a dɔn n'a y'a faamu, égal man ka don n ka 30 ni ɲɔgɔn cɛ quoi, a tun bɛ k'o de fɔ quoi, code la. Donc n kɛlen ka exécuter sisan, i m'a ye sisan, a ye utilisateur sɛbɛn yan nɔ sisan, ka sɔrɔ ka a ma foyi bila yan nɔ. Donc présentement, an bɛna mun kɛ sisan, c'est de k'an ka entrée fɛnɛ don an ka fenêtre kɔnɔna na quoi. Donc n bɛ se ka nin copier. Donc au lieu que a ka kɛ fɛngɛ ye label pseudo ye, a bɛ kɛ entry ye. Donc n'a kɛra entry ye, présentement sisan, nin bɛ kɛ row 1 et puis colonne 1. Donc c'est ça. Puis là, on exécute. Voilà, donc a yɛrɛ ɲɛ t'a la. Donc sisan, nin yɔrɔ de ye an ka sɛbɛnni kɛyɔrɔ ye. Ok, donc nin yɔrɔ de y'an ka sɛbɛnni kɛyɔrɔ ye. Donc an bɛ se ka nin ɲɔgɔnna kɛ sisan pour notre mot de passe aussi, n'est-ce pas? Donc n'an nana k'ale ɲɔgɔnna kɛ an ka mot de passe fɛnɛ na sisan, donc je vais juste copier ça. Comme a bɛɛ ye fɛn kelen ye, mais tɔgɔ dɔrɔn de bɛ falen quoi. Donc n b'a copier k'a coller et puis yan nɔ sisan, n bɛna nin kɛ password. Tɔgɔ min ka di a bɛ se k'o d'a ma quoi, mais ne bɛna n ta tɔgɔ kɛ password ye ka tɛmɛ. Et puis yan nɔ fɛnɛ, au lieu k'a kɛ pseudo ye, n b'a kɛ password, n'est-ce pas? Donc ale tɛmɛnen kɔfɛ sisan, n bɛna nin fɛnɛ copier tantôt k'a coller. Et puis au lieu de pseudo, yan nɔ fɛnɛ, an b'olu kɛ password ye, password. Et puis yan nɔ fɛnɛ, an b'ale kɛ password. Et puis sisan, au lieu que a ka kɛ colonne, a ka kɛ row 1, a bɛ kɛ row 2 ye pour que a ka taa dugumana na. Donc o jate bannen. Donc sisan, an bɛ sɔrɔ k'a kɛ F5 ou run, cogo min ka d'a ye. Donc an ɲɛ t'a la. Donc ale fɛnɛ ka ko nɔgɔyara sisan, i ma ye. Donc an bɛ ka gɛrɛ dɔɔnin sisan, an bɛna bouton fara. Donc bouton jate fɛnɛ man gɛlɛn kojugu. Donc an bɛna bouton jate kɛ sisan. An bɛ se k'an ka code kɔnɔna na, an ka code bɛ min? Donc n'an seginna an ka code kɔnɔna na, an bɛna se ka a se btn est égal à bouton, hein? Bouton. Et puis là, présentement, an bɛ se ka nin bɛɛ copier tantôt cogo la, mais texte kɔnɔna, an bɛna texte fara nin kan sisan. Donc virgule nin yɔrɔnin na sisan, an b'a sɛbɛn texte est égal à connexion, ou bien mun ka d'a ye, a bɛ se k'o don. Ne kɔni bɛna ta kɛ connexion. Et puis sisan, yan nɔ sisan, an kan ka na nin ɲɔgɔnna de kɛ sisan. Mais ce que nous on va faire, an bɛna a kɛ tan de, mais an bɛna nin kɛ btn ye au lieu de password. Et puis nin bɛna taa colonne et row 3 et puis ale ni, ouais, c'est bon. Et puis an bɛ nin exécuter, an bɛna sɔrɔ k'an ka bouton ye sisan latɛmɛ. Donc an ka bouton filɛ nin ye, an ka bouton ye. Mais sisan, an kan ka an ka bouton ka couleur kɛ an ka bouton na quoi, pour que an ka fɛn cɛ ka ɲɛ dɔɔnin, parce que vu qu'an ka bouton couleur t'a la, a cɛ man ɲi. Bon, c'est ça que moi j'ai remarqué en tout cas. N bɛ se ka na yɔrɔ la sisan ka bouton fɛngɛ copier. Cɛ bɛ min? N bɛna code kɔnɔna na tuguni. Donc dans le code présentement, wa yan nɔ, n bɛ se ka couleur falen. Je fais virgule et puis là, présentement, nin y'ale fɛnɛ couleur kɛ de bleu ye quoi. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan, n'an ye nin exécuter sisan, a bɛna an ka bouton fɛnɛ couleur bɛna falen. Je pense que an surunyara dɔɔni. Et puis là, nin utilisateur ye, au lieu k'a kɛ utilisateur ye, n bɛna sɛbɛn mot de passe par exemple, ici. Donc mot de passe, ok. Donc ne ye nin exécuter sisan, voilà, an surunyana dɔɔni an ka fɛnkɛ la. Je pense que n bɛna nin tutoriel bila yan nɔ, sinon an bɛna janya kosɛbɛ. Et puis an bɛna partie 2 kɛ ka a tɔ compléter. Aw ni ce a ka kulomajɔ la. Assalamu alaikum. Konatek.